Once tuma ayo bisimila MSTV sanfɛ foli an ta nuban kanbaga lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi ye juma ye marisi kalo tile 13 san 2026 aw ka don kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ni k'aw kilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛnw ka se an ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hokumu yɛrɛ de kɔnɔna min an ka état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ araba tɛmɛnen marisi kalo tile 11 san 2026 communiqué min kɔnɔna na état-major b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen marisi kalo tile 10 san 2026 k'an ka Mali fintigilakaw opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Jafarabe localité la opération min yɛrɛ kɔni senfɛ o sera ka dimijuguba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw la localité kofɔlen in kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna min ye état-major général des armées ale kɔni bɛ k'a yirana k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni cɛsiri bɛ kosɛbɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la walasa min banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka olu sinna tununi ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la kɔni yirana k'a fɔ ko araba tɛmɛnen marisi kalo tile 11 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ye olu nana essayer k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma Gao région kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw ye baara min yɛrɛ kɔni da banbaci wale ma ninnu kan o kɔni kɛra sababu ye n'u ka nin binkani wale yɛrɛ kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min février kalo tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye tasuma ye o kɔni mɛnna Suguni kura yɛrɛ kɔnɔ o tasuma mɛnɛ min kɛra nin yɔrɔ kofɔlen na o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ne ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don feerekɛla caman yɛrɛ kɔni k'u fan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu caman yɛrɛ kɔni tɛ baara la ka sanga ni o man yɛrɛ kɔni o gɛlɛya kɔnɔna na min an ka Mali gouvernement ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u tun n'u sigi ne ka nin ko in yɛrɛ kɔni lajɛ ko araba tɛmɛnen marisi kalo tile 11 san 2026 min an ka Mali gouvernement ma yɛrɛ kɔni olu ye dɔn kɛ ne ka ɲɛsin an ka ni maaw yɛrɛ kɔni ma tiɲɛ donna minnu ko Suguni kura jenini ko in yɛrɛ kɔnɔna o dɔn yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ suma yɛrɛ kɔni di la ni manu yɛrɛ kɔnɔ walasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni sunkaloba in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Niger ni Cuba jamana yɛrɛ kɔnɔ olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni k'u cɛjɛ sinsin kosɛbɛ o ko hukumu de la araba tɛmɛnen marisi kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni Cuba ka ambassadeur min yɛrɛ kɔni bɛ Niger jamana kɔnɔ ni o ye José Julien Kala Sagi yɛrɛ kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni tɛmɛna ni ma kofɔlen ni Niger furancɛ fanga ɲɛmaa ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Général Abdourahmane Tiani yɛrɛ kɔni ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ Cuba kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a kɔni y'o da Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kulo la wa jamana fila ni bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan ko bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka u cɛjɛ tɔw sinsin kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi araba tɛmɛnen marisi kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni Iran ma olu bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kɛlɛ min bɛ olu ni Israël ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la k'ali ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɛra wagati kuntagalajan de kɔnɔna na k'olu Iran yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don o ko in yɛrɛ kɔni kama o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Iran k'ale bɛ ka dɛsɛ kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔrɔ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana saba ninnu kɛlɛ min bɛ o ɲɔgɔn cɛ la kɛlɛ in yɛrɛ kɔni tɔ bɛ ka juguya kosɛbɛ yɛrɛ kɔni ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi dɔn kibaru kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don banbaci wale maaw si la tununni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na nin ko in bɛɛ kɛ kun de walasa min ye an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bolofɛn an ka lakana ka se ka sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna araba tɛmɛnen marisi kalo tile 11 san 2026 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw ye opération min kɛ walasa ka se ka jamana lakana yɛrɛ kɔni sabati état-major bɛ opération in yɛrɛ kɔni walawala jamana kɔnɔdenw ye nin communiqué kofɔlen in kɔnɔna na k'a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ ka pression ba yɛrɛ de kɔni bolo banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kan an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na nin ko bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw olu kana na se k'u ka walejugu kɛ bilen ne ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni sanga ani wagati olu bɛ yala sanfɛlaw la walasa ka se ka jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tarata tɛmɛnen
tɛmɛnen marisi kalo tile 10 san 2026 min yɛrɛ kɔni ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛ dɔw ye olu kun bɛ sanfɛla yɛrɛ kɔnɔna Jafara bɛ localité yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka banbaci walimaw yɛrɛ kɔni ɲinini baaraw kɛ ni yɔrɔ kofɔlen na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ banbaci walijɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ka Jafara bɛ localité nord est fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye banbaci waliman yɛrɛ kɔni jateminɛ o ma girinni ka farapu kɛ ka ɲɛsin ni maa yɛrɛ kɔni ma sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye renseignement yɛrɛ de kɔni ta renseignement min yɛrɛ kɔni sɔrɔla sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni fɛ o y'a yira ka Mali fintigilakaw la k'a fɔ ko banbaci waliman minnu yɛrɛ kɔni filɛ nin yala nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'u bɛ ka u kunda Jafara bɛ localité ville yɛrɛ de kɔni kan ko wa k'a ŋaniya de bɛ nin maa yɛrɛ kɔni kɔnɔ na ni ka taa walejugu yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Jafara bɛ sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma kabini vecteur aérien yɛrɛ kɔni ye renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra o kalama o ma ko yɛrɛ kɔni bila dakelen la ko farapu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni sababuya la min yɛrɛ kɔni banbaci waliman ninnu ye ŋaniya jugu min yɛrɛ kɔni tun bɛ o kɔnɔna na ne ka walejugu kɛ ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma o ma se ka o wale yɛrɛ kɔni kɛ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye farapu min yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin banbaci waliman yɛrɛ kɔni ma ko farapu yɛrɛ kɔni kɛra farapu tilennen yɛrɛ kɔni wa farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni an ka Mali fintigilakaw ye jaabi ɲumanba sɔrɔ ni opération yɛrɛ kɔni na ko farapu yɛrɛ kɔni senfɛ banbaci waliman minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka taa binkani wale kɛ ka ɲɛsin Jafara bɛ sigibaa maaw ma ko banbaci waliman bɛɛ lajɛlen bɔnna u nin na bolimafɛn fo ka taa se kɛlɛkɛminɛ minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ nin maa ninnu yɛrɛ kɔni bolo ka walejugu kɔnɔna na ko farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na wale min y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni kɛra sebaya ye an ka Mali fintigilakaw bolo an ka état major général des armées yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kabini wagati min na i n'a fɔ ko bi ko an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ne ka fiɲɛ bɔda bɛɛ lajɛlen tugu banbaci walimaw la ko yɛrɛ de kɔni na sanga ani wagati maa ninnu yɛrɛ kɔni b'a essayer ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma ko ka sanga ni fiɲɛ tigɛlen banbaci walimaw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni olu Mali fintigilakaw bɛ ci kan gɛlɛn kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma k'ale état major général des armées yɛrɛ kɔni bɛ hakili sigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'alisa u cɛsirilen don banbaci walimaw ɲinini u nɔna minɛli ale ni u bɔnɛni na u ni na jamana ye fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka latigɛ min ye Mali jamana kɔnɔdenw n'u b'u lafiya ka se k'olu ka lakana sabati wa communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min état major général des armées ale bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'alisa an ka continuer ka collaboration tɛmɛ ani an ka lakana tigilamaaw ni ɲɔgɔn cɛla la ko n'a sɔnna sanga ani wagati ka collaboration tɛmɛ ani an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'o bɛ kɛ sababu ye ni sanga ani wagati an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ banbaci walimaw yɛrɛ kɔni bali wa walejugu kɛlɛ la ni ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ kɔni ma halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu bɛ ka pression baw yɛrɛ kɔni wuli banbaci walimaw yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka ni maa kofɔlen ni si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko araba tɛmɛnen marisi kalo tile 11 san 2026 ko Gawo région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni marifa cimanw ye ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka Gawo sigibaa maaw yɛrɛ kɔni lawuli don sɔgɔmada fɛ joona yɛrɛ kɔni fɛ ko Gawo région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali fintigilakaw ka kan min yɛrɛ kɔni bɛ ni o kan tɔgɔ Firun Ag Al Ansar yɛrɛ kɔni ye ko banbaci walijɛkulu maa dɔw yɛrɛ de kɔni nana fɔ k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka nin kan kofɔlen yɛrɛ kɔni ma Gawo région kɔnɔna na ko wa banbaci waliman minnu ye nin binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ o ye binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ni drone kamikazew de ye ko an ka Mali fintigilakaw ka jateminɛ hali n'u ka baara kɛ ko ɲuman ni opération in senfɛ fo ka taa se u ka teliya yɛrɛ kɔni ma k'o de kɛra sababu ye ni banbaci walimaw yɛrɛ kɔni ko ni drone kamikaze 10 ani kɔ bonya kɔmi yɛrɛ kɔni wuli ka taa attaque kɛ ka ɲɛsin kan yɛrɛ kɔni ma n'an ka Mali fintigilakaw sera ka o drone kamikaze ninnu tila bɛɛ yɛrɛ kɔni tiɲɛ ko an ka Mali fintigilakaw sera ka drone ninnu tila bɛɛ yɛrɛ kɔni minɛ ɲɔni drone ninnu yɛrɛ kɔni ka se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don kan kofɔlen yɛrɛ kɔni na kabini an ka Mali fintigilakaw bɔra kalama k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci walima k'u bɛ fɛ ka binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin kan kofɔlen yɛrɛ kɔni ma drone kamikaze yɛrɛ kɔni k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni girinna ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin nin wale ma ko an ka Mali fintigilakaw girinna ni ka o jaabi min kɛ ka ɲɛsin banbaci waliman yɛrɛ kɔni ma o de kɛra sababu ye ni ka kan kofɔlen ni a lamini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana bisi a bɛ ka kɛ k'a fɔ ko banbaci waliman minnu yɛrɛ kɔnɔna ni binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka dagasibɛrɛ yɛrɛ kɔni ma k'o ye banbaci walijɛkulu Front de Libération de l'Azawad ka maaw de ye ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci waliman ninnu ye o kɛlen k'a fɔ k'u bɛ binkani wale kɛ ni
ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔma ndurun kamikaze u y'a yira an ka Mali fintigilakaw la k'a fɔ ko min ye Bamaci walima k'u bɛ fɛ ka kɛlɛbolo yɛrɛ kɔni fali ka to ka kɛ ni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye ko nka o kun tɛ min kalama o de ye k'a fɔ ko min an ka Mali fintigilakaw olu pɛrɛnnen don sanga ani wagati su fara tile yɛrɛ kɔni kan ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Bamaci walima ninnu ka wale juguw ma ko kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka tiɲɛni don drone kamikaze in tilancɛ bɛɛ yɛrɛ kɔnɔ min an ka Mali fintigilakaw ye opération de ratissage belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa Bamaci walima minnu yɛrɛ kɔni ko ye ni drone kamikaze in ci fintigilakaw ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka boloda o Bamaci walima kan ni k'u bɔnɛw ni nateliya la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw ye k'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔnɔna ka in lamini yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ n'a sɔrɔ attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni Bamaci walima taru ka binkanni wale kɛ ni ka ɲɛsin civil wa walima ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ n'a sɔrɔ Bamaci walima ka attaque yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni tɛ ka ɲi k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli baara la o ko o ko min na ko Bamaci walima ka ni attaque yɛrɛ kɔni senfɛ ko an ka Mali fintigilaka si yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na wa maa si yɛrɛ kɔni ma jogi ko nka tiɲɛni damadɔni dɔrɔn yɛrɛ kɔni donna kan yɛrɛ kɔnɔna tiɲɛni yɛrɛ kɔni ma juguya kosɛbɛ ko Bamaci walima ye drone kamikaze min yɛrɛ kɔni ci an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka drone kelen yɛrɛ kɔni bɔ k'o labin yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ tiɲɛni foyi yɛrɛ kɔni ma don a la ko hukumu yɛrɛ de kɔni na bolodala ni drone kofɔli min yɛrɛ kɔni kan ko donna nataw la an ka service de renseignement mɔgɔw yɛrɛ kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli baaraw boli ni drone in na walasa drone yɛrɛ kɔni bɔra yɔrɔ min ka se ka o yɛrɛ kɔni dɔn hali ni drone yɛrɛ kɔni bɛ se ka baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ ka se ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn donna nataw yɛrɛ kɔni na k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa an ka Mali fintigilakaw olu bɛ to u sen ka su fara tile kan k'u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔnna attaque o kana na kɛ ne ka ɲɛsin fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔw yɛrɛ kɔni ma bilen o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ u bɛ ka patrouille baw yɛrɛ kɔni kɛ yɔrɔ yɛrɛ kɔni na su fara tile kan wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na walasa min ye Bamaci walima olu kana n'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔnna binkanni wale yɛrɛ kɔni kɛ donna nataw la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min février kalo tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni o kɛra an ka Suguni kura yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛ Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o tasuma mɛnɛ min yɛrɛ kɔni kɛra Suguni kura yɛrɛ kɔnɔna o kɛra sababu ye ni ka na ni tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni feerekɛlaw yɛrɛ kɔni kunna ni yɔrɔ kofɔli yɛrɛ kɔnɔna ka sanga ni o feerekɛla nin yɛrɛ kɔni gɛlɛya kɔnɔna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko araba tɛmɛnen mars kalo tile 11 san 2026 komi an ka Mali gouvernement mɔgɔw yɛrɛ kɔni olu ye suman dɔw yɛrɛ kɔni dɔn kɛ ni ka ɲɛsin an ka ni feerekɛla nin yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la tiɲɛni donna minnu yɛrɛ kɔni kun k'o da yɛrɛ kɔni bɔn tasuma jeni na sugu kura la ko ni dɔn min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin feerekɛla nin yɛrɛ kɔni ma Suguni kura yɛrɛ kɔni na k'o dɔn yɛrɛ kɔni cérémonie yɛrɛ kɔni kɛra Dosolo Tarawele sugu yɛrɛ de kɔni na ko a dɔn yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati min na min an ka Mali ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation yɛrɛ kɔni ni o ye général de brigade Issa Ousmane Coulibaly yɛrɛ kɔni k'ale kun bɛ dɔn kɛ yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko ni dɔn min yɛrɛ kɔni dilen yɛrɛ kɔni filɛ nin ni feerekɛla nin yɛrɛ kɔni ma minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dɔn yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ suman kiti 3,000 yɛrɛ de kɔni na o suman in yɛrɛ kɔni kiti 3,000 in yɛrɛ kɔni tilalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la malo kilo 25 bɔrɔ 1000 sukaro kilo 25 bɔrɔ 1000 ale ni tulu bidon 5 litres yɛrɛ kɔni 1000 a kɔni yirala k'a fɔ ko ni dɔn yɛrɛ kɔni kiti yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ ni fɛnba ninnu de la ko ni dɛmɛ min yɛrɛ kɔni kɛlen yɛrɛ kɔni filɛ ni ka ɲɛsin man yɛrɛ kɔni ma dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa tiɲɛni yɛrɛ kɔni dora feerekɛla minnu yɛrɛ kɔni kun k'o dabɔ ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni na Suguni kura yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o man yɛrɛ kɔni dɛmɛ ni sunkaloba in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa sanga ni dɔn yɛrɛ kɔni tilali yɛrɛ kɔni min ministre de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni ale wulima da kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali chambre de commerce et d'industrie du Mali maaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ni dɔn yɛrɛ kɔni o ka tila teliya yɛrɛ kɔni na ni ka di a dibaga nin yɛrɛ kɔni ma min ye général de brigade Issa Ousmane Coulibaly yɛrɛ kɔni ni ale de an ka Mali ministre de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'ale bɛ laɲini kɛ an ka chambre de commerce et d'industrie du Mali maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni dɔn min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ ni gouvernement fɛ ni dɔn yɛrɛ kɔni ka di feerekɛla nin ma yanni sunkalo ban wagati yɛrɛ kɔni cɛ wa ministre de l'administration territoriale ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ni tasuma yɛrɛ kɔni mɛnna sen na Suguni kura la ka o dɔn ko wa san 10 laban yɛrɛ kɔni na tasuma mɛnɛ kɛra ni ka ɲɛsin an ka suguba minnu yɛrɛ kɔni ma ko sɛgɛsɛgɛli baara bɛ ka kɛ o
ko bɛɛ lajɛlen hukumu na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ kun min yɛrɛ kɔni y'a to ni tasuma yɛrɛ kɔni bɛ ka mɛnɛni ka don sugu yɛrɛ kɔnɔna wa minisiri yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfila k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali gouvernement ma k'olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka solution kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni sigi sen kan cogo min ni ɲɔgɔnna walejugu yɛrɛ kɔni kana na kɛ an ka suguw la bilen ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna a bɛ se ka kɛ min yɛrɛ kɔni ye sugu ni kura in yɛrɛ kɔni ale bɛna ta ni ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni ka kɛ sugu modèle kura wɛrɛw yɛrɛ kɔni ye ko laɲini min bɛ ka kɛ o ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ ka feerekɛyɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni dilan feerekɛyɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛrɛlen don wa a labɛnnen don labɛnko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni min yɛrɛ kɔni feerekɛla ninnu ye halisa olu bɛ continuer u ka feere baaraw yɛrɛ kɔni fɛ sugu ninnu kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni an ka Bamakɔ commune 2 yɛrɛ kɔni ka chargé d'expédier des affaires yɛrɛ kɔni ni o ye Zumana Sisoko yɛrɛ kɔni hali bɛ an ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fo u ka nin wale ɲumanba in na a kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin don min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin an ka gouvernement yɛrɛ kɔni fɛ k'o don yɛrɛ kɔni nana kɛ dɛmɛba de ye ni ka ɲɛsin feerekɛlaw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sugu ni kura jenini yɛrɛ kɔni ye tɔɲɔ yɛrɛ kɔni don feerekɛla minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko nin don yɛrɛ kɔni nana kɛ lafiyaba ye olu ma ni sunkaloba in kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Niger ale ni Cuba jamana yɛrɛ kɔni olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka u cɛ jɛw yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna araba tɛmɛnen marisi kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdourahmane Tiani yɛrɛ kɔni a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛna ale ni Cuba ka ambassadeur min yɛrɛ kɔni bɛ Niger jamana kɔnɔna na ni o ye José Julien Kalasage yɛrɛ kɔni ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛna Niger furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la Niger jamana kɔnɔna na ko ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛra Niger yɛrɛ kɔni palais présidentiel yɛrɛ kɔni na ko wa ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ teriya jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ Niger ale ni Cuba yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na u sera ka dɔ yɛrɛ kɔni fara o jɛɲɔgɔnya in kan kosɛbɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ min ye Cuba ka ambassadeur yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Cuba yɛrɛ kɔni ka a ka sɔrɔ ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na a y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da Général Abdourahmane Tiani yɛrɛ kɔni kulo kan min ye Kalasage yɛrɛ kɔni ni ale de Cuba ka ambassadeur yɛrɛ kɔni a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko gɛlɛya caman yɛrɛ kɔni bɛ Cuba kan k'o dabɔ États-Unis ka sanction yɛrɛ kɔni na kala kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka sanction ba yɛrɛ de kɔni boli Cuba ka pétrole ko yɛrɛ kɔni kan k'o bɛ ka kɛ sababu ye ni Cuba jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tile kurukara bɛɛ yɛrɛ kɔni na ko nka hali n'a sɔrɔ ni gɛlɛyaba in yɛrɛ kɔni bɛ Cuba jamana yɛrɛ kɔni kan o n'a ta o ta min yɛrɛ kɔni ye Cuba ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni a b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi yɛrɛ kɔni ye Cuba yɛrɛ kɔni k'ale ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni bɛ Niger ye a bɛ hakililajigi kɛ k'a bɛ wagati jan yɛrɛ kɔni bɔ badenya jan yɛrɛ kɔni bɛ Cuba ale ni Niger yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la wa a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin Niger yɛrɛ kɔni ma kana ka k'olu bɛ ka jateminɛ k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi yɛrɛ kɔni Niger a bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka a ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati a ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'ale n'a sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ olu Cuba yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o n'a ta o ta olu ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni bɛ Niger ye a kɔni yirala k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Cuba ka ambassadeur Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko Niger yɛrɛ kɔni ka jamana ɲɛmaa caman yɛrɛ kɔni tun bɛ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ni o dɔw ye Bakari Yahou Sangare ni ale de ye Niger ka ministre des affaires étrangères ye min ye Dr Soumana Boubacar yɛrɛ kɔni ni ale ye Niger ka présidence de la République yɛrɛ kɔni cabinet directeur a kɔni yirala k'a fɔ ko ni maaba fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tun bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na palais présidentiel la Niger jamana kɔnɔna na ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna maa fila nin yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Niger ale ni Cuba yɛrɛ kɔni ye k'a ka di u ye sanga ani wagati ka to ka kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛla la ko a diɲɛ instance baw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Niger ale ni Cuba yɛrɛ kɔni olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka to ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadon tile 12 kɛlɛ kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Iran ye ale bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ araba tɛmɛnen marisi kalo tile 11 san 2026 k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni olu Iran hali ni kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ olu ni Israel ni États-Unis ɲɔgɔn cɛ ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni kuntagala jana ko min yɛrɛ kɔni olu Iran olu pɛrɛnnen don o kama o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Donald Trump ni o de États-Unis jamana ɲɛmɛ o kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Iran k'ale bɛ ɲɛ kana dɛsɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔrɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ
kɔni b'a kalama cogo min ni kɛlɛ min yɛrɛ kɔni tɛmɛna ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛla ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni cɛla fo ka taa se Moyen-Orient région bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka kɛ menaceba yɛrɛ de kɔni diɲɛ pétrole ale ni diɲɛ sɔrɔko yɛrɛ kɔni ma ni min yɛrɛ kɔni ye détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni ni kɔni ye jitɛmɛsira min yɛrɛ kɔni na diɲɛ pétrole caman yɛrɛ kɔni bɛ bɔ o fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni datugulen don o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni conséquences juguya diɲɛ kɔnɔna na ne fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min kɛlɛ min yɛrɛ kɔni tɛmɛna jamana saba ni ɲɔgɔn cɛla kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni pétrole bariko yɛrɛ kɔni ye k'o da yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni min ye Donald Trump ye ni ale de ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni bɔra ne ka laseli kɛ ko pétrole min yɛrɛ kɔni maralen yɛrɛ kɔni tun bɛ États-Unis bolo kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko États-Unis nana dɔ bɔ a ka o pétrole maralen yɛrɛ kɔni na walasa min yɛrɛ kɔni pétrole yɛrɛ kɔni sɔngɔ ye o ka jigin kosɛbɛ États-Unis jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni États-Unis ka ministre de l'énergie ye ni o ye Chris Wright yɛrɛ kɔni ye ale kɔni bɛ sinsin a kan yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ale bɛna a ka pétrole bariko 172 yɛrɛ kɔni labɔ dɔgɔkun nata yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni dagɛlɛli États-Unis jamana kɔnɔna na ka camanba yɛrɛ kɔni bɔ o la ni agence internationale de l'énergie jɛkulu yɛrɛ kɔni ni o jɛkulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana 32 yɛrɛ kɔni bɛ yen o jamana 32 ni yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni États-Unis ale bɛ olu la olu bɛɛ lajɛlen ye décision yɛrɛ kɔni ta ko tajimafɛn min yɛrɛ kɔni maralen bɛ olu bolo u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛna o tajimafɛn bariko 1,400,000 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labɔ walasa kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka pétrole yɛrɛ kɔni dagɛlɛya kosɛbɛ ka caman yɛrɛ kɔni bɔ o kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni na u ka jamanaw kɔnɔna na araba tɛmɛnen mars kalo tile 11 san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale bɔra ne ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko bɛrɛ yɛrɛ kɔni t'a jɛ min yɛrɛ kɔni Iran ale bɛna dɛsɛ kɛlɛ in kɔrɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale tɛna mɛn yɛrɛ kɔni kɛlɛ min bɛ olu ni Iran yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko dan bɛ kari kɛlɛ in na ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɔrɔ yɛrɛ kɔni tɛ olu bolo bilen u bɛ se ka yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni farape Iran jamana kɔnɔna na ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔni daminɛ yɛrɛ kɔni na olu tun ye kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ta tile hakɛya min na calendrier yɛrɛ kɔni sanfɛ ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔni nana teliya ni o bɛɛ lajɛlen ni yɛrɛ kɔni New York Times maaw yɛrɛ kɔni ni ne ye kunnafoni di so ye États-Unis jamana kɔnɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Iran Israël ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔni dɔgɔkun fɔlɔ yɛrɛ kɔni k'o ye wari min yɛrɛ kɔni bɔ États-Unis kunna k'o ka ca ni $10 wari miliyari 11 ye ko min yɛrɛ kɔni Israël ale de ye États-Unis yɛrɛ kɔni jɛɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ni attaque ko in senfɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko Israël yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko dan foyi yɛrɛ kɔni tɛ ale la a ka ni attaque ko in na ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma wa Israël y'a yira k'a fɔ k'alisa k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko cible ba yɛrɛ de kɔni bɛ olu bolo Iran jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ olu kan ka farabu kɛ ni ka ɲɛsin cible minnu ma min yɛrɛ kɔni Iran ka gardien de la révolution maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don kɛlɛ kuntagalajan yɛrɛ kɔni kama ka d'a kan olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka États-Unis yɛrɛ kɔni wajibiya a ka segin a kɔ ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ États-Unis ka intérêt fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient région kɔnɔna la olu bɛ ka walijugu kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ka o intérêt ninnu bɛɛ lajɛlen ma min Ali Falavi yɛrɛ kɔni ni ale Iran ka gardien de la révolution membre dɔ ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni olu Iran yɛrɛ kɔni olu bɛ fɛ ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni yɛlɛma ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ka États-Unis ka maa caman fara ka tila ka a ka minɛn caman yɛrɛ kɔni tiɲɛ ko wale nana kɛ sababu ye n'olu bɛ tiɲɛni yɛrɛ kɔni don États-Unis ka sɔrɔko la wa olu bɛ tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don diɲɛ sɔrɔko yɛrɛ kɔni fɛnɛ na an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi Iran maaw ka kɔrɔfɔ la k'olu ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin bateau 2 yɛrɛ kɔni ma détroit d'Ormuz kɔnɔna na nka min yɛrɛ kɔni Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni layidu tɛ yɛrɛ kɔni kɛ k'ale tɛna na mɛn yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni lakana ye ko bɛna sabati détroit d'Ormuz kɔnɔna na wa y'a yira k'a fɔ ko Iran ka bateau minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa mini yɛrɛ kɔni bila ji yɛrɛ kɔni jukɔrɔla yɛrɛ kɔni na ko min ye olu États-Unis yɛrɛ kɔni olu ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin Iran ka o bateau 28 ma o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Iran maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko maa si yɛrɛ kɔni tɛ se ka tɛmɛ détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni na ka d'a kan k'olu yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ni ka mine ba yɛrɛ de kɔni don nin ji yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ni maa o maa yɛrɛ kɔni ye kariya k'i ka bateau yɛrɛ kɔni tɛmɛ siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la a b'i ka bateau yɛrɛ kɔni mɛnɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kɛlɛ in yɛrɛ kɔni a bɛ n'a fɔ ale tɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka juguya hali n'a sɔrɔ Donald Trump sanga ani wagati ale bɛ bɔ ni ka hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ k'a yira k'a fɔ k'ale tɛna mɛn ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na ban ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye Iran ko sɔnni k'ale bɛna dɛsɛ kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔrɔla la nka min yɛrɛ kɔni ye Iran ale bɛ k'a yira k'a fɔ k'a ma dɛsɛ kɛlɛ in kɔrɔla la ko wa a bɛ n'i cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka États-Unis ka maa caman faga ka cɛnni don États-Unis ka minɛn caman yɛrɛ kɔni na Moyen-Orient région kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma